Tombouctou ye Sahel jamana ye min temperature bɛ taa fo 50 ni kɔ la san o san ni wagati kelen na. Sunkalo makɔnɔ in na ni gadomuso ninnu b'o haminaw fɔ an ɲɛna sunkalo taabolo ɲuman kɛcogo la. Sun kɔnɔ a funteni ko ka bon ani ji cogoya quoi. Fo ni ne ye sumaya fɛnw sɔrɔ ni ɲɛ sera ka kilimu bɛɛ ni ye sun tigɛ fana ka se ka fɛn sumalenw sɔrɔ o kɔni. Sunkalo degun ya tɔɔrɔ caman b'a la ne tile fana ya a man nɔgɔ yan sunkalo man nɔgɔ sugu fana tɛ sigi joona mɔgɔw ka taa fɛnw ninnu pali ka tobili kɛ joona k'i yɛrɛ lafiya so kɔnɔ o fana tɛ se ka kɛ Tombouctou ya. Dr Sidibe Idrissa Mandeng ye dɔgɔtɔrɔ ye Tombouctou dɔgɔtɔrɔsoba la a bɛ ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen di kɛnɛbagatɔw ni banabagatɔw bɛɛ ma sunkalo taabolo la. Tombouctou ye localité mun ye bɛɛ b'a dɔn funteli ka bon anw fɛ yan kojugu ni mɔgɔw kan ka labɛn kɛ pour que ka sun o yɔrɔ in bɛɛ kan ka kɔlɔsi parce que funteli bɛ dépasser tile fɛ a bɛ dépasser su fɛ donc a ka kan mɔgɔw ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ sun kana gɛlɛya la su ma funteli yɛrɛ ka jugu mɔgɔ minnu ma o ye mɔgɔkɔrɔbaw ani denmisɛnninw de ye donc olu tɛ se ka funteli supporter kosɛbɛ donc a ka kan mɔgɔkɔrɔba ninnu u ka sen bɔ sun na denmisɛnninw fana minnu ma développer tɛ kosɛbɛ olu kana na sun parce que sun bɛ u tɔ sɛgɛ olu farikolo la jiw man ca kosɛbɛ donc n'i tora k'a fɔ i bɛ sun don ka fara funteli fana kan a bɛ mɔgɔ sɛgɛ kosɛbɛ mɔgɔ minnu man ka sun fɛsifɛsi o ye mɔgɔ banabagatɔw de ye banabagatɔw ye tension tɔw ni diabète tɔw ye ani furudimi bɛ minnu na donc olu man ka sun hali sɔgɔsɔgɔba bɛ minnu na u man ka sun parce que n'u tora ka sun farikolo mago bɛ ji de la pour que bana yɛrɛ ka kɛlɛ donc ni farikolo yɛrɛ sɛgɛlen bɛ farikolo fasalen bɛ ji tɛ fari la donc a man kan i ka sun kɔnɔboliba bɛ minnu fana na olu fana man ka sun parce que kɔnɔboli yɛrɛ bɛ na ni farikolo ji bɔli de donc n'i taara sun don min b'i bali ka ji fana min i b'i farikolo tɔ sɛgɛn donc o de la sunkalo kɔfɛ i bɛ gɛlɛya caman mais sunkalo yɛrɛ la an bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ population yɛrɛ fɛ caman bɛ a bɛ bana tɔ compliqué a dɔw yɛrɛ bɛ se ka évoluer vers les décès mɔgɔ minnu man kɛnɛ a ka kan u ka na dɔgɔtɔrɔso la u bɛ na dɔgɔtɔrɔso la chaque maladie la u bɛɛ n'i ka spécialité de don donc i bɛ na i ka spécialiste fɛ yen donc ale b'a essayer k'a lajɛ i farikolo lajɛ est-ce que dusukun est-ce que i furu est-ce que i farikolo a bɛ se ka sun supporter donc n'i nana o fɛ yen olu bɛ se ka i bilasira donc n'u y'i bilasira donc a b'i dɛmɛ ka sun don sinon sun ye diyagoya ye bɛɛ de kan bɛɛ ka kan ni sun ye mais ni bana b'i la o bɛ sun kɔn dɔɔni laɲini fana tɛ i ka taa sun don mun bɛ se ka na ni yɛrɛ fagali ye o tɛ bɛn voilà surtout funteli bɛ anw fɛ yan cogo min na funteli ka bon donc mɔgɔw ka kɔlɔsi t'u farikolo la ka to ka ji min kuma bɛɛ sufɛla ni sugurudin waatiw la i y'a faamu u ka dumuni fana dun minnu tɛ dumuni jalan ye mun bɛ minɔgɔ tɔ juguya tel que le pain buru ani basi ani dumuni jalan ninnu vraiment u ka dɔ b'olu dunni na suguri waatiw la ni sun fana tigɛra u ka yiridenw dun mais jilamafɛnw dun mun b'a to farikolo yɛrɛ bɛ se ka ji ta a nɔ na o de ka ɲi. Dr Sidibe Idrissa Mandeng fɔ la maaw kan k'u hakili to maakɔrɔbaw ani denmisɛnnin fitininw na jiko ta fan na ni kun ye Mayimuna Moro kan ye ka bɔ Tombouctou VOA Bambara.